Onichi oni yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye alamisa ye juillet kalo tile 16 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili la ni k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw halisa olu kɔni cɛsirilen bɛ banbaci walima u yɛrɛ kɔni na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min an malidenw n'an bololafɛnw an ka lakana ka se ka sabati anw sigiyɔrɔ la wa min yɛrɛ kɔni Mali jamana o ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko nin dɔn ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko ka an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la ko kɔni taara bɔ yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan u bɛ ka bisiya yɔrɔ min na k'a fɔ ko banbaci walima o dagasigi yɔrɔ yɛrɛ de kɔni don o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw k'olu kɔni ye opération baw yɛrɛ kɔni labɛn ni yɔrɔ kofɔlen in na ko opération in kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu ma na ni yɔrɔ kofɔlen in yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni tɔn ka sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Tombouctou région kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni bɛ Doyi ale ni Dusuma kasi kɔnɔna na ka d'a kan ko tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 13 san 2026 cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kolo kɔnɔna na tɔn ka village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ka tɔn ka boucher ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni faga ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tɔn ka sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bila Dusuma kasi ale ni Doyi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Lamine Samake ni ale kɔni bɛ vidéo yɛrɛ kɔni kɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan wa yɛlɛkomɔgɔ yɛrɛ kɔni don ni ma kofɔlen tɔgɔ dɔn don kosɛbɛ ni kilaba yɛrɛ kɔni a kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko nin don kofɔlen na ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Bamako commune 5 tribunal de grande instance procureur yɛrɛ kɔni k'ale mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da kilaba yɛrɛ kɔni kan ni ka taa ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni datugu an ka Bamako maison centrale d'arrêt yɛrɛ kɔni na ni o ye MCA ye min an ka Mali autorité halisa olu b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw ka se ka sɔrɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 ko camion citerne convoi ba dɔ yɛrɛ kɔni taara Segu ale ni Joyila région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na camion citerne min yɛrɛ kɔni taara ni yɔrɔ kofɔlen na walasa ka se ka ni région fila ni yɛrɛ kɔni sigibaa ma nin ka tajimafɛn ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni wuli ka b'u kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa min yɛrɛ kɔni lakanabaliya o kɔni bɛ Nigéria jamana kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye binkani wale ko yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin village fila yɛrɛ kɔni ma Benue État yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Nigéria jamana de kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko ni attaque nin yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ka d'a kan attaque yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa minnu sara o dɔgɔyalenba yɛrɛ kɔni maa 18 de wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni village fila ni sigibaa maaw ye olu kɔni wulila ni ka wulikajɔbaw yɛrɛ kɔni kɛ ka manifestation kɛ k'a wajibiya u ka jamana autorité yɛrɛ kɔni kan ko autorité yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka olu ka lakana sabati u sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité ma olu kɔni bɛ k'a yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko wajibi yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Burkina Faso jamana ye o kɔni bɛ bonya diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité ma ye olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka Union européenne ma ka délégation min yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka olu ka responsable fila yɛrɛ kɔni ta ni k'o kɛ persona non grata ye n'o b'a yira k'a fɔ ko ni maa fila nin yɛrɛ kɔni tɛ bisimila Burkina Faso jamana kɔnɔna na bilen wa min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité ma ye u bɛ ordre di ni maa fila nin yɛrɛ kɔni ma ko tile 3 yɛrɛ de kɔni bɛ u bolo u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka taga ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité ma olu bɛ ka décision yɛrɛ kɔni ta walasa halisa ka se ka jamana in yɛrɛ kɔni ɲɛtaga sabati o ko hukumu de la Burkina Faso autorité ma kɔni y'a faamu k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni bɛ jamana ɲɛtaga sabati o ko hukumu de la Burkina Faso autorité ma yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko san 2026 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bac examen min yɛrɛ kɔni kɛra Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni mana na o bac yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni moyen baw yɛrɛ kɔni k'u ti bɔ bilen ni ka taa kalan kɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni
kɔnɔna na k'u bɛ continuer u ka sanfɛ kalanw yɛrɛ kɔni fɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na wale in bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye walasa min ye Burkina Faso maaw ye olu kana na t'u ka école ɲumanbaw yɛrɛ kɔni di jamana wɛrɛw ma o ma ka taa o jamana nin yɛrɛ kɔni la développer ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu wala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛ la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni banbaaci walimaw ye olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o hukumu de la tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko nin don kɔfɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko kan ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna k'u taara bɔ yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan u bɛ ka bisiya yɔrɔ min na k'a fɔ ko banbaaci walimaw daga sigiyɔrɔ yɛrɛ de kɔni don a kɔni yirala k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw taara bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen min yɛrɛ kɔni kan ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kun ye yɔrɔ dogolen wa a kun dogolen yɛrɛ kɔni kun don yiriba dɔw yɛrɛ de kɔni jukɔrɔla la ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni ni Kadiana localité yɛrɛ de kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la état-major général des armées ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni sera ka bɔ banbaaci walimaw kan daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni kan ko min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu kɔni ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko farapu min kɛra ni ka ɲɛsin daga sigiyɔrɔ in ma ko farapu in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan a kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbaaci walijɛkulu maaw la ko farapu in yɛrɛ kɔni kɛra farapu ɲumanba ye ka d'a kan farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaaci wale maa caman faga ko min yɛrɛ kɔni kɛlɛkɛminɛw ye fo ka taa se équipement logistique yɛrɛ kɔni ma ko farapu in kɛra sababu ni ka tiɲɛni don o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ n'a yiralen don k'a fɔ ko fɛn jugu nin yɛrɛ kɔni kun ye banbaaci wale maaw yɛrɛ de kɔni ta ye daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ka état-major général des armées ale bɛ hakilisigi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'alisa min yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw olu kɔni bɛ ka continuer pétition baw yɛrɛ kɔni boli la banbaaci walijɛkulu maaw kan walasa an ka Mali fintigilakaw ni jamana kɔnɔdenw bɛ ka laɲini fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ banbaaci wale kɛlɛliko la fo ka taa fɔ o laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni banbaaci wale maaw yɛrɛ kɔni si latununi ni ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na min état-major général des armées ale bɛ tila ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma a bɛ malidenw yɛrɛ kɔni fo u ka jateminɛ u ka muɲu ale ni u ka jamana kɔnɔden ɲumanya yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw yɔrɔ la ka d'a kan ko ka saga ni an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baara an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana in yɛrɛ kɔni lafasali baaraw la ko min ye malidenw yɛrɛ kɔni ko bɛ ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni jugɔrɔmadon ko yɛrɛ de kɔni halisa a bɛ wulemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma halisa an ka continuer an k'an ka danaya ale n'an k'an ka jugɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka nin baara gɛlɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye tɔn ka ni a kɛrɛfɛ dugu yɛrɛ kɔni k'olu sigibaa ma u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ dusuma kasi ale ni dɔyi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye Abdoulaye Mahalmoudou Tandina yɛrɛ kɔni ni ale de ye tɔn ka localité boucher yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa ye wa ni ma kofɔlen tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Badu Waye yɛrɛ de kɔni ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni fagara tɔn ka localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na source yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko min yɛrɛ kɔni tɔn ka boucher yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ko ale fagara tɛnɛ tɛmɛnen de juillet kalo tile 13 san 2026 cɛ maramafɛntigi dɔw fɛ minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko boucher yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni sara lahalaya kelen min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni wale min kɛra sababu ni cɛ maramafɛntigi nana ma kofɔlen yɛrɛ kɔni faga k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni ma dɔn an ka Mali fintigilakaw ale ni tɔn ka sigibaa ma o si yɛrɛ kɔni fɛ fɔlɔ k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni kɛn bɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni maa dɔw nana ni ma kofɔlen faga ka o yɛrɛ kɔni dɔn ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni fagalen yɛrɛ kɔni kɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen dɔn walasa olu ɲɛkili min ka kan u ka se ka da u ka don nataw la a kɔni yirala k'a fɔ ko tɔn ka boucher yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka ni fagalen yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tɔn ka sigibaa ma u bɛɛ lajɛlen bila dusuma kasi ale ni dɔyi kɔnɔna ka d'a kan ni yɛrɛ kɔni ni boucher ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale kun ye maa dɔɔniba yɛrɛ de kɔni tɔn ka localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya ye min yɛrɛ kɔni ye Lamini Samake ni ale kɔni ye tiktokɛr ye an ka Mali jamana kɔnɔ ni ma kofɔlen tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni kilaba yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 ko mana depo yɛrɛ kɔni dara kan ni ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bila ka taa an ka Bamako maison centrale d'arrêt yɛrɛ kɔnɔ ni o ye MCA ye ka d'a kan min an ka Bamako commune 5 tribunal grand instance procureur yɛrɛ kɔni ale ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka mana depo da nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kilaba yɛrɛ kɔni ka date
datuguli yɛrɛ kɔni kɔfɛ kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni carila olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin décision yɛrɛ kɔni tara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako commune 5 tribunal de grande instance yɛrɛ kɔni procureur ka danka fɔlɔ yɛrɛ de kɔni fɛ ko ani ma kofɔlen mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da kilaba yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko affaire judiciaire dɔ de tun bɛ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kunkɔrɔ affaire judiciaire min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ani maa dɔ yɛrɛ de kɔni kari ɲɔgɔn na maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye kilaba ye k'a ni maa dɔ yɛrɛ de kɔni bilala ɲɔgɔn na a n'o tigi yɛrɛ de kɔni ka kari ɲɔgɔn na o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u fila bɛɛ yɛrɛ kɔni ye nɛni yɛrɛ kɔni kɛ kari ɲɔgɔn na in kɔnɔna na ko kari ɲɔgɔn na ni o nɛni nin yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye kilaba ye ale ni maa min kun bilalen bɛ ɲɔgɔn na o tigilamɔgɔ in yɛrɛ de kɔni taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ kilaba kama o plainte yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ci yɛrɛ kɔni taara se Bakɔ Jikɔrɔ ni commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka welebalomada kɛ ni ka ɲɛsin kilaba yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni tɛgu ni ma kofɔlen na commissariat yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kilaba lamɛnni baaraw kɔfɛ ale ni sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni commissariat de police ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni parquet ale ordre yɛrɛ kɔni di ko ka mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da kilaba yɛrɛ kɔni kan ni ka taa nin ma kofɔlen datugu kaso yɛrɛ kɔnɔna ɲani a ka kiiritigɛ don yɛrɛ kɔni cɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kilaba yɛrɛ kɔni ka datuguli ko in yɛrɛ kɔni na wale kɛrɛnkɛrɛnnen min tɛmɛna ni ma kofɔlen in cɛ olu yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ wa a ka datuguli ko in hukumu yɛrɛ kɔni na a bɛ ka accuser fɛn minnu yɛrɛ kɔni fɛn na olu dɔnnen tɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɔlɔ kilaba yɛrɛ kɔni ka datuguli yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana kɔnɔden caman ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra ni k'u ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ma a ka nin wagati gɛlɛn nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen localité bɛɛ lajɛlen ka se ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ i sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 ko camion citerne convoi ba dɔ yɛrɛ kɔni sera Joyi la ale ni Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na camion citerne convoi min yɛrɛ kɔni taara nin yɔrɔ kofɔlen na walasa ka se ka nin yɔrɔ sigibaa ma ka tajimafɛn ko mako yɛrɛ kɔni ɲa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni laseli yɛrɛ kɔni kɛra an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw de fɛ ni o ye DGCC yɛrɛ kɔni o ka kunnafoniya laseli in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka se ka taa ni tajimafɛn yɛrɛ kɔni ni région fila ninnu kɔnɔna na ko opération in yɛrɛ kɔni kɛkun de ye walasa tajimafɛn yɛrɛ kɔni ka se ka sɔrɔ ni région fila nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni région sigibaa ma ni yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko mako min bɛ u la u bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ u sigiyɔrɔw la min yɛrɛ kɔni ye DGCC maaw y'a yira k'a fɔ ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni talen ni région fila ninnu kɔnɔna na ko tɛ olu ka baara yɛrɛ kɔni bannen k'alisa olu kɔnɔna na continuer cɛsiri baaraw fɛ walasa ni yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni tilali ye région in kɔnɔna na ka se ka o bɛɛ lajɛlen lajɛ ale n'u bɛna na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn u ka se ka tilacogo ɲuman yɛrɛ kɔni na région fila nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ka Mali autorités olu bɛ hakili sigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw k'a yira k'a fɔ k'alisa olu bɛ cɛsiri baaraw la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn u ka se ka sɔrɔ Mali région bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na wagati min na i n'a fɔ ko bi sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na walejugu minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Akpachi ale ni Otukponobi village sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma o walejugu min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka nin yɔrɔ fila sigibaa ma ni yɛrɛ kɔni bila wulikajɔw la u bɛ ka wajibiya Nigéria autorité maaw yɛrɛ kɔni kan komi yɛrɛ kɔni olu ka lakana ye ko k'o sabati u sigiyɔrɔ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko weekend tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 18 olu yɛrɛ de kɔni fagara Benue État yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Nigéria camancɛ yan fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna na ni attaque minnu yɛrɛ kɔni kɛra Nigéria jamana kɔnɔna na attaque ninnu kɛra ni ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Otukpo localité yɛrɛ kɔni communauté maaw yɛrɛ de kɔni ma wa attaque nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni sigibaa maaw yɛrɛ kɔni wulila ni ka manifestation yɛrɛ kɔni kɛ ka wajibiya u ka jamana autorités kan autorités ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati olu sigiyɔrɔw la ni attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bilan minnu yɛrɛ kɔni bɔra a la o yɛrɛ kɔni ɲɛma dɔn kosɛbɛ ka d'a kan sɔsɔli yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ bilanko in na attaque in kɛra ni ka ɲɛsin localité minnu ma olu sigibaa maaw ale ni responsable locaux yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko attaque fila minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni localité nin yɛrɛ kɔni na ko attaque in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 18 de faga nka min yɛrɛ kɔni ye Benue État police maaw ye olu ka kɔrɔfɔ la ko attaque in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa 8 yɛrɛ de kɔni fagara k'ale ni maa 5
furu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogina me wagati min na ina fɔ ko bi ko attaque fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra juma tɛmɛnen de juillet kalo tile 10 san 2026 Akpachi village yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna Ogboju communauté maaw yɛrɛ de kɔni sigin bɛ yen nɔ ko ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛkɛla fila olu yɛrɛ kɔni fagara ka sɔrɔ u bɛ u ka furu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko attaque yɛrɛ kɔni dugusajɛ yɛrɛ de kɔni bɔtara kɛ ni sɛnɛkɛla fila ni yɛrɛ kɔni suwa u ka furu kofɔlen ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 12 san 2026 sɔgɔmara joona yɛrɛ kɔni fɛ ko attaque kura wɛrɛ kɛra ne ka ɲɛsin Otukpo Nobi village sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma seerew yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko cɛ marifafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ de kɔnɔna ni village yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni ka marifaci yɛrɛ kɔni daminɛ ni don kofɔlen sufɛla nɛgɛ kaɲɛ 3 ka sanga ni miniti 30 ale ni sufɛla nɛgɛ kaɲɛ 4 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni ko o heure fila ni yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛ la cɛ marifafɛntigi ni yɛrɛ kɔni u ka marifaci yɛrɛ kɔni wale in kɛ o attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ni localité yɛrɛ kɔni responsable olu y'a yira k'a fɔ ko maa 16 yɛrɛ de kɔni fagara attaque in sen fɛ nka min yɛrɛ kɔni Benue État policiw ka kuma lasela ale y'a yira k'a fɔ ko maa 8 yɛrɛ de kɔni sara attaque yɛrɛ kɔni sen fɛ ale ni ko maa 5 yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogina Benue État policiw ka kuma lasela yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ fɛnɛ na ko cɛ marifafɛntigi ni ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye tasuma don so caman na ale ni k'u ye moto kelen fɛnɛ yɛrɛ kɔni jeni ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Benue État policiw ye olu ka cɛden caman yɛrɛ kɔni wuli ka taa localité yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka yɔrɔ in lakana sabati Nigeria ka Amnesty International maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni attaque yɛrɛ kɔni sen fɛ ko maa minnu yɛrɛ kɔni sara ko dogalen yɛrɛ kɔni ye maa 10 de ye ni walejugu ninnu yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye musow fo ka taa se sifinnakaw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ Otukpo localité yɛrɛ kɔni na olu kɔni ye manifestation baw kɛ ni ka wulikajɔw yɛrɛ kɔni kɛ u ka ville kɔnɔna na ni manifestation kɛla ninnu yɛrɛ kɔni ye sira caman yɛrɛ kɔni tigɛ ni ka wajibiya u ka jamana gouvernement yɛrɛ kɔni ka k'u ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni Benue État village yɛrɛ kɔni ka o man yɛrɛ kɔni ka lakana ko sinsin kosɛbɛ wulikajɔkɛla ninnu dɔw yɛrɛ kɔni wulila ni k'u senfa ka taa se fo Idoma palais yɛrɛ kɔni na u selen palais yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ni village sigibaa man yɛrɛ kɔni olu ye accusation kɛ k'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ furugufuruguw yɛrɛ kɔni tun bɛ zone in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Benue État autorité maaw yɛrɛ kɔni k'olu ma foyi yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka ni binkani wale ninnu bali min yɛrɛ kɔni Otukpo gouvernement local président yɛrɛ kɔni ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun 2 ka kɔni attaque yɛrɛ kɔni o y'a sɔrɔ ko bagan gɛnajɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni fagara ko o fagali yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko a bɛ se ka kɛ o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni village fila ni attaque yɛrɛ kɔni ye an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jɛkulu foyi yɛrɛ kɔni ma bɔ Nigeria jamana kɔnɔ na min kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale de taara ni binkani wale in kɛ ni ka ɲɛsin ni village fila ninnu ma min yɛrɛ kɔni ye Benue État gouverneur yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka ni binkani wale ninnu condamné kosɛbɛ wa a b'a laɲini Benue service de sécurité maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'alisa u ka dɔ fara u ka localité in yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kan a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin village place sigibaa man yɛrɛ kɔni ma ko n'u ye kunnafoniya fɛn fɛn sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ni maa minnu ye nin waleju in kɛ ka boloda olu yɛrɛ kɔni kan k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o kunnafoniya in yɛrɛ kɔni lase lakana tigilamaaw ma k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Nigeria yɛrɛ kɔni ka service halisa olu kɔni bɛ ka continuer ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa n'a sɔrɔ ni attaque in kɔnɔna na ni maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni tora la walima ni maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni joginnen bɛ yɔrɔ in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲini teliya la tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Burkina ka agence d'information ma olu bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko nin don kofɔlen na ko min ye Burkina Faso autorité maaw ye k'olu ye Union européenne ka délégation min yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na u y'o délégation responsable 2 yɛrɛ kɔni kɛ persona non grata ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na n'o b'a yira k'a fɔ ko ni maa nin yɛrɛ kɔni tɛ bisimila ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na bilen wa Burkina Faso autorité maaw bɛ ordre de ni maa fila nin ma ko tile 3 yɛrɛ de kɔni bɛ u bolo u ka taga ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na Burkina Faso autorité maaw filɛ ni ka décision ta ka ɲɛsin Union européenne yɛrɛ kɔni ka délégation ka maaw yɛrɛ kɔni ma o maa fila nin yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni Union européenne yɛrɛ kɔni ka délégation in ɲɛma o ka danka o b'a la ale ni Union européenne ka délégation yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don délégation yɛrɛ kɔni ka programme labɛnni baaraw yɛrɛ kɔni ma o maa fila nin yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité maaw ye ko ni maa fila nin yɛrɛ de kɔni kɛ persona non grata ye ni k'u gɛn ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na
Agence d'information du Burkina maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Burkina Faso autorité maaw ye tile 3 yɛrɛ de kɔni di ni maa 2 ma ko tile 3 in kɔnɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka taga ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Kun kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔnɔna na kɛ sababu ni Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni décision ta ni ka Union européenne yɛrɛ kɔni ka délégation in ka membre 2 yɛrɛ kɔni gɛn o bu kɔni ye Burkina Faso autorité maaw ye ma bɔ ni ka o walawalali kɛ o ko in na fɔlɔ. Nka nin gɛnni yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ale ni Bruxelles yɛrɛ kɔni olu cɛ jɛ yɛrɛ kɔni man di kosɛbɛ. Hakilila jiginna juin kalo tile 22 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka ministre des affaires étrangères ni o ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré yɛrɛ kɔni ale kun Union européenne ka délégation yɛrɛ kɔni ɲɛmaa yɛrɛ kɔni convoqué Burkina Faso jamana kɔnɔna na. O convocation yɛrɛ kɔni dabɔra min yɛrɛ kɔni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko don tɛmɛnen na ko min yɛrɛ kɔni Union européenne maaw ye ko résolution dɔ yɛrɛ kɔni adopté Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni kun Burkina Faso autorité maaw ye o kun ye Union européenne ka délégation in ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni wele ni ka kan ka da gɛlɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin o ma k'a yir'u la k'a fɔ ko Union européenne filɛ ni ka ni résolution min yɛrɛ kɔni adopté ko résolution in yɛrɛ kɔni bɛ i n'a fɔ kɛlɛ de ni ka ɲɛsin Burkina Faso jamana kɔnɔna na wa wale in b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Union européenne ye ko a y'i da don jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔ kow yɛrɛ kɔni na. O wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité maaw ye ko Union européenne yɛrɛ kɔni ka délégation responsable 2 yɛrɛ kɔni gɛn ni ka b'u ka jamana kɔnɔna na ka tila ka man kɛ persona non grata ye n'o b'a yira k'a fɔ ko man yɛrɛ kɔni tɛ bisimila bilen Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni n'a carili ani k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.